bamananw ko ni yani maa min ka kɛ tiɲɛfɔla ye i ka kɛ tiɲɛ baarakɛla ye. Cɛkɔrɔba Nogojugu k'o kɔ tɛ dibi n'i y'a ye ko maaninfinw bi i kɔ i b'u ɲɛ o ye tiɲɛ ye nka maa min ti ko kun ko tɛ se ka kɛ o la wa ko bɛnnen tɛ maa caman na fana. Sɔgɔmada in na fala ye ko yalama malidenw yɛrɛ ja labɛnnen don ka ɲɛsin dunkojuguya ni yuruguyurugu kɛlɛli ma wa. N'i ye Mali jamana ta kabini a y'a ka yɛrɛma hɔrɔnya ta yuruguyurugu a yera an ka masakɛ bɛɛ lajɛlen tile la k'a daminɛ Modibo Keyita la ka na se Général d'armée Asimi ma fala ye bɛɛ lajɛlen ye i bɛrɛma fɛrɛ sigi ni a ye. O la sa ko degun yɛrɛ ye fanba min ye anw minnu da bɛ kuma na sɛlɛku mɛlɛku su ni tile anw minnu b'a la ko ka dunkojuguya ni yuruguyurugu kɛlɛ ni zonbaw ni olu minɛli n'o ti kɛ sanga ye min ye zonmisɛnninw ye olu de bɛ minɛ su ni tile k'olu yira diɲɛ bɛɛ la belebelew n'o ye jɛgɛbaw ye olu b'u namatuna ni waati in kɔnɔna na fanga mana Mali la min ma wuli k'i jɔ fana ka fɛɛrɛw sigi sen ka dunkojuguya ni yuruguyurugu ka se k'a kɛlɛ sigi masakɛw u y'u sew kɛ ka wulikajɔw kɛ bɛɛ lajɛlen ni bɛlɛla fɛɛrɛ nka a bana ta waleya in bi sɔn hali bi sabula a donna maaw taabolo la a kɛra tabiya ye n'i taara baarakɛyɔrɔ min na nin y'aw ka worosɔngɔ ye yaasa n ka sɛbɛn ka se ka se aw ka ɲɛmaaw ma ni polisi y'i minɛ i na 100 don u bolo n'i taara i ka sɛbɛn ɲɛnabɔyɔrɔ tribunal la i na donbolow kɛ fitinin fara belebeleba kan ko anw yɛrɛ ɲɛna sa ko anw tɛ ka dunkojuguya ni yuruguyurugu kɔkɔrɔma don ni baaraw kɛ maa min bɛ sɛkili kelen suyɛ fala ye n'o ye sɛfan yɛrɛ sɔrɔ i jɔn ka nin yɔrɔnin ɲɛfɔ dɛ maaw k'a faamu fala ye aw b'a fɔ min ma ko sɛfan o ye sɛkili de ye fan ye a bɛ da yɔrɔ min na ɔhɔ pour que i ka se k'a faamuya o la maa min b'a sɛkili kelen suyɛ fala ye fan tali tɛ foyi ye o ɲɛkɔrɔ o la n'i ye maa min ye ka 100 di k'a kungo ɲɛnabɔ ni miliyɔn se b'a ye a b'o sigi sen kan k'o kɛ kuma tɛ bi maaw yɛrɛ bolo wari nɔgɔlen tɛ yen wari jugu tɛ yen maa bɛ yen ko musaka b'i kun se b'i bolo i bolo fila b'i kɔ sɔrɔ o yɛrɛ ka kuma na e de ye banna ye e de ye setigi ye sifinnakaw olu ka sira tɛ a la u b'u sanga bɛɛ lajɛlen ma Mali siniɲɛsigi Mali yɛrɛ kan ka taa sira minnu fɛ an yɛrɛ kan ka wulikajɔ minnu kɛ baaraba minnu sigira sen kan yaasa ka se ka dunkojuguya ni yuruguyurugu sigi Amadu Tumani tile Alifa Umaru tile Musa ka taa se Modibo ma fo min ye Asimi ninnu tile bi fala ye a baarabaw caman sigira sen kan k'a tete to fanga la hakili la k'a fɔ Modibo Sidibe ka premier ministre waati olu ye fɛɛrɛ 99 bɔ ko k'a lawaleyali daminɛ fala ye polisiw ka syndicat ko k'a ti kɛ dɛ u ye conférence de presse kɛ bourse du travail la yan ka taa fɔ ATT ye ko wa ko Modibo bɛ fɛ k'i ka fanga tiɲɛ han ko ka taa numéro dɔn polisiw ka yɔrɔ la fala ye n'u ye fɛn minɛ i ka weleli kɛ a ko ma diya Bamakɔ yan dɛ o sɛbɛnw o 99 dalen do kɛrɛfɛ o ma lawaleya fala ye ATT yɛrɛ ɲinitɔ taara bɔ fo Kanadakaw fɛ yen ka na ni vérificateur ye fala an ye mun kɔlɔsi don dɔ la sɔgɔma vérificateur yɛrɛ tun taatɔ don kaso la a m'a ta a m'a minɛ a m'a foyi sabula ani maa minnu karila ɲɔgɔn na olu ka girin ni ale yɛrɛ fana ye fala ye k'a don ka tila k'a bɔ sabula waleya in a taara sariya sira fɛ nka bi fɛɛrɛ minnu sigilen don sen kan baara minnu bɛ sen na furancɛla fanga kɛlen ka wulikajɔ min kɛ fala ye ko n'an m'an kɔlɔsi Asimi bɛ sɔn ka kɛ sanjikɔrɔ wɔsi la dɛ sabula ale wulilen don k'i jɔ sɛbɛn a ti don kiiri ni maaw ni sɛbɛn fosi cɛ nka min ye kiiritigɛyɔrɔw ye min y'an ka sigidaw ye min y'an ka baarakɛyɔrɔw ye yalama anw minnu yɛrɛ ye jamanadenw ye fɛɛrɛ ni dabali minnu sigilen don sen kan an jɛlen don n'a lawaleyali ye wa yalama anw minnu bɛ yen bi n'an bɛ taa an ka sɛbɛnw minɛ yɔrɔw la anw minnu bɛ yen bi n'an bɛ taa an ka magow ɲɛnabɔ baarakɛyɔrɔw la anw minnu bɛ yen bi n'an ye maa ye f'an ka dɔ don u bolo ka se k'an ka kow teliya ko yalama anw yɛrɛ bolo an tɛ ka yuruguyurugu kɛ k'a fala ye bi fɛɛrɛ minnu sigilen min ye waleya minnu sigilen n'o kiiriw bɛ ka kɛ bi n'o jaabiw bɛ ka sɔrɔ jamana bɛ ka musaka caman minɛ ko nin bɛɛ ɲɛna cogo o cogo sɔgɔma n'i taara baarakɛyɔrɔ k'i bɛ ka wari minɛ fala ye a na f'i ɲɛna e ma fɛn n'aw ma dɛ e kelen bɛ se ka taa ni nin wariba ye ten patron tɛ sa anw yɛrɛ baarakɛlaw dɔrɔn don fala ye k'a daminɛ baarakɛyɔrɔ dɔw gardien na fala ye f'a ɲɛmaaw olu tɛ tamakiya u tɛ dabali u tɛ fosi n'i nana n'i m'a di u t'a d'i ma wa f'a kɛra laada yɛrɛ ye k'a sɔrɔ jamana yɛrɛ sariyaw la fala ye
maa minnu bɛ dunko juguya ni yuruguyurugu kɛlɛ la hakɛw bɛ u ye u n'o o ka kan. maa minnu bɛ douaniya baaraw la Falaye n'i ye koba kɛ hakɛ bɛ i ye n'o ye prime ye k'i la nisɔndiya i ka se k'i ka baara kɛ ka ɲɛ. maa minnu bɛ jɔyɔrɔbaw la labilaliw kɛlen n'u ye fɛnw faralen n'u sɔrɔ kan min ye u ka saraw n'u ka fɛnw bɛɛ lajɛlen tɛmɛnen kɔfɛ donbolo kɛrɛnkɛrɛnnenw labɛnnen n'o u ye ka se k'a don ka baara in kɛ yaasa u ka se ka kisi. Falaye hali musaka min filɛ nin n'an b'a fɔ ko k'a di jamanakuntigi ma a kɛ kun ye mun ye? maa kana na don la ka na fɛn di jamanakuntigi ma min t'a yɛrɛ kun. a kɛ kun ye e kɔni kana na i sen don ko in na de. bi sariyatigi fara jamanaden gansan kan maa minnu bɛ n'olu ye juraw ye u ye min fɔ an ye Falaye ko Asimi kɔni sen tɛ wariko la dɛ, ko y'an ka garisigɛ ye. wa sariya fana a ti don maa fana ni sariya ni ɲɔgɔn cɛ. o maa damadɔ bɛ bi fanga in kɔnɔna na Falaye olu bɛ k'o baara kɛ ko yalama ko anw tɔw bɛ ten wa? ko wa ko n'an ma kɛ ten an ye fɛn o fɛn fɔ an bɛ ka laɲini fɛn fɛn sigi sen kan miliyari hakɛ minnu bɛ ka sɔrɔ a bɛ da belebelebaw minɛli ma anw minnu yɛrɛ ye dugudenw ye an ka jogo minnu bɛ an na an ka taabolo minnu b'an na an kana jɔn a la k'a fɔ ko o fana fitini fitini nin tɛ kun bɔ nin tɛ kun bɔ Falaye o de bɛ kɛ kunba kelen ye. n'i ye poste de péage ta wari minnu bɛ sara ye bi n'i ye polisi minnu bɛ jɔ sirakun na garde minnu bɛ jɔ sirakun na an bɛ kɛmɛ kɛmɛ ni mugan mugan minnu d'u ma Falaye kuma la a bɛ taa se fo miliyari ma. e bolo e kelen ka kɛmɛ dɔ e kelen tɛ e ni ɲɔgɔnna joli bɛ tɛmɛ olu bɛ kɛmɛ di dɔ bɛ kɛmɛ fila di dɔ bɛ 1000 di. tile kɔnɔ n'i y'a dɔw fara ɲɔgɔn kan kalo kɔnɔ Falaye nka n'i taara olu yɛrɛ sigiyɔrɔ lajɛ Buwabedekeni Birikini nɛgɛjalanin dɔ u sigilen n'u ka bugutufa dɔ guwanin dɔ kunna yɛrɛ o yɛrɛ tuma dɔ la tile bɛ bɔ o la yɛrɛ sigiyɔrɔ ɲɛnama foyi tɛ olu yɛrɛ bolo nka u bɛ min sɔrɔ a ka ca ni a darawuli baraka ka bon. i t'a mɛn u da don kelen da kelen an bɛ ka wari min sɔrɔ nin ye an k'a kɛ ka ɲɛnɛwali dɔ kɛ an sigiyɔrɔ ka ɲɛ an ka baarakɛyɔrɔ ka ɲɛ olu ka sira foyi tɛ o la. o ye jamana ka baara ye. nka n'a fɔra ko k'a don a bɛrɛ la i n'a fɔ wari min sigira sen kan bi Falaye ko digitalisation mun y'a gɛlɛya a bɛ fɔ anw de ɲɛna fanga ta ye 3000 ye anw da ye 600 ye dɛ. min da ka di la yɛrɛ t'i ɲɛna ta i b'a mɛn an ka finitigiw de da u ka fɛn in filɛ nin taa sara taa i ka taa kɛ Orange Money na n'tɛ i bɛ se ka 1500 da ou bien 1000 francs Falaye jumɛn min kɛ? sirabaw kan jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ sigidaw la bɔlɔnkɔnɔnaw la kalankɛyɔrɔw la dɔgɔtɔrɔsow la tribunaliw la mairies kɔnɔna na mun bɛ ka an sɛgɛn mun bɛ ka an tɔɔrɔ an yɛrɛ de kɛlen don an yɛrɛ ma jugu ye. bɛɛ lajɛlen ko ko ɲuman ka ɲi waleya ɲuman fɔli bɛ bɛɛ da kɔnɔ nka a la tiimetɔ maaw bolo a ka ca olu kunna olu kan'a kɛ nka olu ka se k'u sago sɔrɔ. o degun de bɛ yen bi n'o tɛ fɛɛrɛ minnu sigira sen kan a bɛ ka nɔ bɔ wa n'an sɔnna a bɛ nɔ wɛrɛ bɔ min ka bon ni nin bɛɛ lajɛlen ye. kiiri bunakun kan n y'a f'i ɲɛna yan ntɛnɛn tɛmɛnen n ko cour d'appel ale kɔnɔna na tribunal kɛrɛnkɛrɛnnen sigilen don ko min ye chambre criminelle ye ka bɔ pôle économique et financier maaw olu yɔrɔ baara in bɛ tali kɛ mun na Sebenikɔrɔ Burama tile